sariya bulon jɛmukan lajɛbagaw Sherifula Jabaramuso kan an b'a fɔ ko aw bisimila aw ka jɛmukan sariya bulon kan bi an ye layidu ta aw ye k'a fɔ an kun bɛ Sikaso kan Sikaso aw ye jɛmukan wɛrɛw ye minnu turunna Sikaso yan n'a fɔra ko sariya bulon anw kana Sikaso dugu kɔnɔ ka sigi ka sɔrɔ ani min ye kiritigɛlaw ye an ma sigi ka jɛmukan kɛ a bɛ kɛ tɔ ka jɛn ye o hukumu kɔnɔ an y'a ɲini Sikaso tribunal ɲɛmaaw fɛ min ye siège ye walasa an ka sigi dɔ kɛ sariya ko kan min bɛ kɛ sababu ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛna jɛmukan in lajɛ u k'a dɔn k'a fɔ sariya talen don u kama sariya talen don maa minnu bɛ wasabulon kɔnɔ olu de ka danamaw talen don walasa ka sariya ta ni sariya tara a bɛ kalifa maa minnu na walasa u k'a boli o ye kiiritigɛlaw ye n'an ko ma ko juge sariya dɔnbagaw ko de ko magisaraw o y'a bɛɛ lajɛlen ye o hukumu kɔnɔ bi Sikaso tribunal kɔnɔ an y'a ɲɛsin hakilina min ma o de ye sariya sɔsɔ walijuguba dɔ ye a dɔnbagaw ko ten ko les crimes crime kɔnɔ a ka ca mais an ye fila dɔrɔn ta o fila in a bɛ se ka kɛ Sikaso ya o n'a ɲɔgɔnnaw ka ca i n'a fɔ jamana mara yɔrɔ wɛrɛ la babu a bɛna sigi min kan le thème du jour les crimes du viol et de la pédophilie de l'instruction au jugement babu bɛ ka sigi o kan bi maa welelen kɛnɛ kan o ye monsieur Djigi Jara magistrat juge d'instruction du 3e cabinet du tribunal de grande instance de Sikaso an n'ale bɛ ɲɔgɔn fɛ n'an ko juge d'instruction don tɛmɛnenw na juge d'instruction nana nin plateau kelen kan anw ko a dan jamana in dan tɛ Bamakɔ ye an ko jamana in dan tɛ Bamakɔ ye o de la Sikaso bi an bɛ yan ani juge Jara an bɛna sigi in kɛ nin ko in kan violi u ko ko o ye bingani ye pédophilie nalima la u ma jan ɲɔgɔn na danfara mun b'u cɛ an n'o bɛɛ lajɛlen dɔn ka sabu kɛ monsieur le juge a bɛna détail mun di a la ne b'a fɔ nin ye garisɛgɛ an bolo ala k'an kisi a ma ala k'an yɔrɔ janya la n'o kɛra nalima la k'a fɔ juge yɛrɛ ka baara a bɛ ɲɛ u bolo babu an bɛna sigi nin kan sariya bulon jɛmukan don aw ta don WhatsApp numéro ale bɛ aw ka bila la min bɛ kɛ sababu ye an bɛ bɔ aw ka gɛlɛyaw kalama k'o ta k'o tɛnku sariya dɔnbagaw la minnu bɛna walawala walasa aw ka se ka tɛmɛ siraw dɔn sɔɔni an bɛ don an ka bɔbu kɔnɔ inshallah. Monsieur le juge an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn i bolo falen don an b'a kalama Sikaso yan mais o n'a ta bɛɛ i ye caman bɔ urgence la walasa ka an ka nin kɛnɛ bisimila i se ye min ye k'a ɲɛfɔ sariya tɛmɛsiraw la mun bɛ kɛ sababu ye k'aw yɛrɛ ka baara nɔgɔya sariya talen don n'i y'a sɔsɔ mais n dalen b'a la k'a fɔ aw ka laɲini fana tɛ maaw ka sariya sɔsɔ ye ni caman sera ka b'o la o bɛ sɔn ka diya bɛɛ lajɛlen hali aw yɛrɛ kiiritigɛlaw i y'o min kɛ an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn. Foli diyara n ye foli diyara n ye a bonyana ma aw yɛrɛ nali Sikaso kɔnɔ yan bi a kɛra tare an bɛɛ lajɛlen ma ne y'o Sikasokaw Mali den cɛ n'a muso Sherifula TV lagɛbaga cɛ o n'a muso nin jamukan in jamukan ɲuman don ka da mun kan maa si ka juge si ka laɲini tɛ sariya ka to ka sɔsɔ an fɛnɛ ka laɲini ye mun ye sariya ka dɔn jamanadenw fɛ n'a dɔnna jamanadenw fɛ sariya sɔsɔ bɛ dɔgɔya ni sariya sɔsɔ dɔgɔyara an bɛɛ ka hɛrɛ b'o de la donc vraiment ni initiative in n b'a ɲini aw yɛrɛ fɛ aw ka continuer ni initiative in ye n b'aw ka ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo ka e yɛrɛ fo i ka hakilimaya la k'i yɛrɛ fo i ka basigi la k'i yɛrɛ fo i ka initiative in na vraiment a diyara n ye a bonyana ma. Monsieur le juge an bɛ aw de fo nin kɛnɛ kan parce que ni aw sɔnna dɔrɔn ka na kuma a ka ca ala fɛ maa caman bɛ yen nɔ u bɛ bɔ filiw kɔnɔ ko sariya i b'a dɔn i t'a dɔn ni y'a sɔsɔ k'a bɛ boli kan ni an bɛɛ ŋaniya ye kelen a ko kɔmu k'a ɲɛmu a bɛɛ lajɛlen kun ye a ka giriya ye laɲiniw ye kelen ye anw fana jɔyɔrɔ de ye ka sariya ta k'a ɲɛfɔ maaw ɲɛna bamanankan na maa fama b'u yɛrɛ ye bamanankan min kɔnɔna na o la bi Sikaso yan an bɛ bɛɛ fo foli an b'o lase bɛɛ ma k'a daminɛ président du tribunal la ka se procureur ma ninnu kulu fila bɛɛ n'u ka jama les magistrats du siège et les magistrats du parquet an b'u fo kuma mun bɛna bɔ an da yarabi an b'a ɲini ala fɛ a ka an lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen nafa jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan
an b'a mɛn aw da kuma caman na sariya kɔnɔ ko crime crime yɛrɛ ale ye mun ye ani sariya kɛ bɛ ka ɲangini jumɛn fɔ a hokumu kɔnɔna na. Ni question in a diyara n ye kosɛbɛ, a diyara n ye parce que mɔgɔ caman bɛ crime fɔ bɛɛ tɛ crime dɔn. O de y'a to i ka kuma daminɛ la i ko n ka ci ka ca, baara ka ca, mais baara ti caya jamanadenw la faamuyali ma, parce que an bɛɛ bɛ baara kɛ jamana de ye, an bɛɛ ka baara hokumu kɔnɔna kan ka kɛ jamanadenw ka se ka nisɔndiya, ka se ka nimisi wasa. Donc i ye ɲininkali mun kɛ an b'a fɛsɛfɛsɛ pour que bɛɛ ka se k'a faamu. Crime bɛ fɔ maa caman fɛ mais bɛɛ t'a kɔrɔ dɔn. Foroba kuma don, n'i bɛ foroba kuma fɔ i k'i jilaja a fɔra forobakan na cogo min na i k'a lase o cogoya la. N'i m'a lase o cogoya la i bɛna ye k'a fɔ a bɔ forobakan na a bɛ kɛ yɛrɛkan ye. Sariya ye foroba kuma de ye, maa hakili kuma tɛ foroba kuma don. Ni foroba kuma don ne bɛna foroba kuma de fɔ. O foroba kuma kɔnɔna la crime ye jumɛn ye? Mali sariya kɔnɔ f'an k'a dɔn k'a fɔ ko sariya sɔsɔ wale fasugu 3 de bɛ yen. Fɔlɔ an b'a fɔ o ma ko contravention. Ale ye sariya sɔsɔ bɛɛ la fitinin de ye. Filanan an b'a fɔ o ma ko délit. O dalen don contravention kan. A sabanan mun ye sariya sɔsɔ bɛɛ la jugumanba ye Mali kɔnɔ parce que n b'a fɔ dɛ Mali kɔnɔ o ye de ye crime ye an fɛ yan. Jamana bɛɛ n'a ka crime don. Jamana bɛɛ n'a ka contravention don. Jamana bɛɛ ni a ka délit don. Parce que jamana bɛɛ n'a ta don mun na. An kan ka dɔn k'a fɔ ko an mun ye juge ye an tɛ sariya voter. Jamanadenw olu ye mɔgɔ minnu ta ka t'u sigi k'u ye député ye olu de bɛ sariya voter. Donc an ka jamana tabiya kɔnɔna la jumɛn de ka jugu an yɛrɛ fɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan? An b'a fɔ o ma ko crime. O kɔfɛ mun fana dalen don kan juguya la o ye délit ye. Mun dalen don kan nɔgɔya ye mun ka nɔgɔ n'a bɛɛ o ye contravention ye. Parce que n b'a fɔ ko Mali la mun na i b'a sɔrɔ fɛn dɔ bɛ Faransi o ye crime ye Faransi mais an fɛ yan délit don. Fɛn dɔ ye crime ye États-Unis Faransi contravention don. Donc fɛn tɛ ko ni i b'a fɔ ko gulokibilentigi n'i y'a ye dɔrɔn k'a fɔ nin don o tɛ, o fɛn tɛ crime ye. Mais Mali kɔnɔ yan nɔ an ka code pénal filɛ nin ye code pénal code de procédure pénale. Code pénal ye mun fɔ crime ko la, code pénal ye mun fɔ délit ko la, code pénal ye mun fɔ contravention ko la. An b'a daminɛ ni contravention ye. An ka code pénal ko contravention de ye sariya sɔsɔ ye, sariya sɔsɔ mun ka nɔgɔn ka tɛmɛ a bɛɛ kan. Ale kaso bɛ daminɛ tile 1 ka taa bila tile 10. O ye contravention. Contravention. A amandi a bɛ daminɛ 60 ka taa bila 18 000 francs. O y'ale dan ye. Donc pour que ka contravention dɔ Mali la k'a fɔ nin de ye contravention ye i bɛ taa peine de lajɛ. N'i ye peine lajɛ i b'a dɔn k'a fɔ nin kaso tɛ tɛmɛ tile 10 kan donc an bɛ contravention kɔnɔna la. O dɔrɔn de bɛ se k'i yamaru i to i k'a dɔn k'a fɔ nin ye contravention ye. Non foyi yɛrɛ t'a dɔn. Donc contravention an bɛ se ka o misali dɔ kɛ circulation fɛn ninnu ye. Circulation café jeni ka fɛn ninnu kɛ ou bien sans interdit boli. Voilà. Ou bien nɛni gansan e ni ne an fila ka an ka ɲɔgɔn ye carré kɔnɔ k'i nɛni ten a ma kɛ réseaux sociaux sanfɛ dɛ a kɛra nɛni gansan ye injure publique an b'a fɔ ten tɔ. Donc o injure ni nɛni nin dɛ e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ o ye contravention de ye. Sariya la a kaso tɛmɛ tile 10 kan. Est-ce que i ye yɔrɔ faamu? Maintenant mun ye délit ye? Délit i b'a dɔn k'a fɔ nin ye délit ye cogo di? O fana bɛ dɔn a peine de fɛ a ɲangini dun ni mun ye i b'a dɔn o yɔrɔ dɔrɔn de fɛ. Délit don mun na i b'a sɔrɔ délit bɛ daminɛ kaso bɛ daminɛ tile 11 ka taa bila san 5. N'i ye code pénal dayɛlɛ i mana fɛn o fɛn y'a kɔnɔ ko o kaso bɛ daminɛ tile 11 ka taa bila san 5 ou bien a bɛ san 5 in kɔnɔna a tɛ tɛmɛ san 5 kan o ye délit ye an fɛ yan. Ale amandi fɛnɛ ale pour que i ka se k'a dɔn k'a fɔ délit don fɛn 3 b'ale la i bɛ se ka taa kaso la kaso taga a tɛ tɛmɛ san 5 kan. O kɔfɛ an bɛ se k'i bila travaux d'intérêt général la juge bɛ se k'i ɲangi k'a fɔ ko bon karisa e ye nin kɛwale mun kɛ i bɛ faso goudron i b'o furan nin tile dakɛ in kɔnɔna la même si an ka fɔ parce que Mali kɔnɔ o sanction ka dɔgɔ an fan fɛ dɔɔni mɔgɔw t'a kɛ ka caya mais amandi fɛnɛ bɛ se ka boli mɔgɔ kan ale la mais ale kaso tɛ se ka tɛmɛ tile san 5 kan pewu a tɛ se ka tɛmɛ o kan mais mun ye crime ye sisan an sera i ka question jaabi ma
crime o ye sariya sɔsɔ bɛɛ la jugumanba de ye Mali kɔnɔ sariya sɔsɔ tɛ mun kɔfɛ Mali kɔnɔ an b'a fɔ o de ma ko crime ale fana kaso bɛ daminɛ san 5 de la ka taa bila fo saya la ka karisa jɔ k'a faga ou bien k'i si kɛ kaso kɔnɔ fo k'i sa don min na sa ou bien i ka san 5 kɛ kaso la ou bien i ka san 10 kɛ kaso la ou bien i ka san 20 kɛ kaso la o de ye crime ye an fɛ donc n'i ye nin kuma in fɔ k'a fɔ ko a bɛ dɔn ɲangini de fɛ crime ni délit ni contravention k'a bɛ dɔn ɲangini de fɛ a taamasiyɛn bɛ dɔn ɲangini de fɛ dɔw bɛna fɔ ko ko fɛn dɔ bɛ yen nɔ ko jarakɛ ɲinɛ n'o kɔ dɛ parce que fɛn wɛrɛw fɛnɛ bɛ yen minnu b'a sɔrɔ a sanction bɛ taa 7 ans na ɲɔgɔn na san 7 bon ni ne ko ko crime bɛ daminɛ san 5 la ka taa bila si kaso la ou bien même fagali la u b'a fɔ ko ko nin dun ye san 7 ye ko est ce que o ye crime ye bamananw b'a fɔ ko dabarajɛ ye fali taamasiyɛn ye mais fɛn o fɛn dabarajɛlen don o fana tɛ fali ye dɛ o bɛɛ t'a ye n'i y'an ka loi dɔ bɛ yen nɔ drogue et précurseur mun bɛ drogue kow o n'a sinamafɛnw kɛlɛ kɛ n'i y'o loi kɔnɔna lajɛ i b'a sɔrɔ délit dɔ bɛ yen nɔ délit in sanctionné don 7 ans san 7 kaso mais délit de don mais code pénal kɔnɔ o t'a kɔnɔ code pénal kɔnɔ o t'a kɔnɔ o tɛ code pénal voilà donc code pénal kɔnɔna la délit kɔni bɛ daminɛ kalo tile 11 ka taa bila san 5 la crime san 5 kaso ka taa bila fo si kaso la fo ka taa jɔ k'a faga donc crime bɛ dɔn o de fɛ n t'a dɔn n'i y'i ka question nin jaabi n y'a faamu voilà ni faamuna sisan an ye caman faamuna mais comme i n'a fɔ an ka thème sɛbɛnnen don cogo min na les crimes de viol et de la pédophilie de l'instruction au jugement olu fila in crime ka ca i da don fɛn caman na i b'a sɔrɔ hali a bɛɛ ma fɔ yɛrɛ mais an y'o fila de ta k'o kɛ misali ye n'a fɔra ko viol an kɔni bolo an ka faamuya la o ye bingani ye an bɛ hakɛto ɲini kɛ lajɛbagaw fɛ n'a fɔra ko bingani cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ misali la an b'a ko o ɲɔgɔnnaw ye violence wɛrɛw bɛ yen mais an bɛ ka viol min fɔ an kɔni ka faamuya la komi anw tɛ sariya dɔn mais aw ka sariya dɔn kuma na anw y'a ko ye quoi mais e bɛ se k'a perepere latigɛ k'a d'a ma o ni pédophilie a b'a ka sariya gafe kɔnɔ ko pédophilie bon tiɲɛna ni kɔni ye kumakan ye anw tɛ min kɔrɔ dɔn i bɛ se ka dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna o la olu bɛ qualifié k'u kɛ crime ye cogo min na ayiwa o ɲininkali fɛnɛ diyara n ye n ka kuma daminɛ la n ko foroba kuma don a fɔra cogo min na f'i k'a fɔ o cogo la donc n t'a fɔ ko dajuguya dɔɔni b'a kɔnɔ mais cɛ ni musoya kumaw bɛna n bɛna kuma n da don mun na cɛ ni musoya kumaw b'a kɔnɔ dɔɔni fo mɔgɔw k'a faamu k'a fɔ ko ne ka laɲini tɛ ka kumakan fɔ kumakan min bɛ se k'a digi téléspectateurs la an lamɛnbagaw la mais kuma mun fɔlen don n'i m'a fɔ k'a perepere latigɛ nafa tɛ k'i ka kumakan na viol ye mun ye fɔlɔ i y'a fɔ cogo min na bɛnkanni de don mais bɛnkanni fasugu ka ca viol ye cɛ ni musoya taabolo dɔ de ye kɛwale jugu dɔ de ye viol ye cɛ ni musoya kɛwale jugu dɔ de ye viol ye kafoɲɔgɔnya kɛwale jugu dɔ de ye viol ye an ka sariyasun dɔ bɛ yen nɔ code pénal kɔnɔna la sariyasen dɔ bɛ yen article 226 226 n'i y'ale ta ale b'a fɔ ko viol ye fɛn ye a kɛra fɛn o fɛn ye n'a bɛ se ka don cɛ ni musoya ni ɲɔgɔn cɛ u b'a fɔ pénétration n t'a dɔn n bɛna bamanankan cogo min na pour que a ka se ka faamu o pénétration in a kɛra o i ye i cɛya yɛrɛ a kɛra cɛya sira fɛ o a kɛra bolo ye o a kɛra fɛn wɛrɛ ye o dès lors que mɔgɔ dɔ de bɛ wuli ka mɔgɔ dɔ diyagoya ka fɛn dɔ don a tigi la fɛn mun n'a ma jɛ ni ale ye a ka don a la an b'a fɔ i ye viol kɛ parce que a bɛ kɛ mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ ko cɛ ni musoya dɔrɔn de don o tɛ o dɔw bɛ se ka mɔgɔ bɔ ka bin k'a diyagoya a t'a sɔrɔ cɛ ni musoya la mais i b'a sɔrɔ a bɛ fɛn wɛrɛ don a la mun man ka don a la donc dès lors k'i bɛ fɛn wɛrɛ don mɔgɔ la ka sɔrɔ a ma diya a tigi ye i bɛ viol kɔnɔ o ye a élément fɔlɔ ye a élément filanan ye jumɛn ye parce que o élément fɔlɔ an b'a fɔ consentement o élément fɔlɔ ye élément filanan ye jumɛn ye contrainte k'a tigi la i b'a fɔ sisan i ni dɔ bɛ baaraɲɔgɔnya la misaliya la
ou bien i da tugu dɔ da la so kɔnɔna la a y'a ye k'a fɔ e bɛ cogo min na e bɛ ka kafoɲɔgɔnya ɲini ale fɛ n'ale ma sɔn i bɛ sɔn ka kojugu k'a la donc a dɛsɛlen de bɛ kafoɲɔgɔnya k'i fɛ dès lors que n'an y'o prévu sɔrɔ k'a fɔ ko a dɛsɛlen de ye kafoɲɔgɔnya k'i fɛ a ma diya a ye a dɛsɛlen de y'a k'i fɛ dɔrɔn i bɛn'a kan de hali n'a sɔrɔ a y'a fɛ yɛrɛ ɲɛna an bɛ se ka kɛ mais a bɛ tila ka n'a fɔ sariya la k'a fɔ ne tun bɛ k'an yɛrɛ bɔ yɔrɔ de ɲini parce que n ye cɛ in ye n y'a ye k'a fɔ ko marifa dɔ b'a bolo ou bien n y'a ye k'a fɔ fɛn dɔ b'a bolo ni ne ma sɔn nin yɔrɔ in na ne n'a kelen de bɛ kungo kɔnɔ a bɛ n faga donc o de y'a to n sɔnna n'o tɛ a kun man di n ye o ye contrainte de ye fɛn dɔ de y'a diyagoya k'a kɛ ka sɔrɔ a man d'a ye k'a kɛ dès lors que n'o kɛra kafoɲɔgɔnya la dɔrɔn a kɛra viol ye menace dɔw bɛ yen nɔ o bɛ se ka marabafɛn ta k'a fɔ mɔgɔ ma karisa n'i ma jɛ ne fɛ kafoɲɔgɔnya la n bɛ nin k'i la i m'a menace wa n'i y'a menace n'a y'a d'i ma o yɔrɔ la yen i bɛn'a kan dɛ i bɛn'a kan donc o tɛ élément wɛrɛ ye wa donc a éléments bɛ caya ka taa fɛ ten tɔ de a éléments bɛ caya ka taa fɛ ten tɔ de mais bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko kafoɲɔgɔnya mana kɛ i ni mɔgɔ cɛ n'a ma jɛ n'a ye quelle que soit la nature kulusibɔ dɔrɔn tɛ dɛ i kana fɛn yɛrɛ de don mɔgɔninfin na muso la fɛn mun man di a ye a ma jɛ ni fɛn mun ye n'i y'a kɛ i bɛ sara so kɔnɔna la mais au sens inverse la ni muso fana ye cɛ wajibiya o cogo la o bɛɛ fana bɛ don viol kɔnɔ pénétration bɛ se ka kɛ cɛ la o a ka dɔgɔn an fɛ Mali la yan mais pénétration bɛ kɛ o n ko dɔw bɛ yen nɔ an b'a f'u ma c'est des pervers ne bɛ se ka fɔ ten a bɛ hakɛ to mais olu dɔw bɛ yen nɔ u bɛ se ka dɔ ɲini dɔrɔn ka bere ta ka don a la cɛ yɛrɛ ka dabɔ a kama mais cɛ dɔw fana bɛ yen nɔ minnu fana bɛ jɛ u cɛ ɲɔgɔn de fɛ o i bɛ den fitinin bila so kɔnɔ cɛ dɔ bɛ na dɔrɔn ale tɛ cɛ ni muso woloma a bɛ na dɔrɔn a bɛ ja a fɛ très bien k'a ɲini a kɔfɛ a bɛ hakɛ to nin diyara n ye sariya kumaw de don maa caman b'i yɛrɛ ye nin kɔnɔ maa caman bɛ nin yɛrɛ de saisi nin ko in kɔnɔna na jamukan a kunba dɔ de ye nin nani b'a la ne nin faamuna fana k'a dɔn n'i ye nin kɛ ɲanginiw b'a kɔfɛ a ka ca Ala fɛ dɔ bɛ bɔ aw yɛrɛ ka baara la anw ka jamukan a kunba dɔ de ye nin ka kɛ nin waati a ka di anw yɛrɛ bi ka wuladen tɔ bɛɛ kɛ Sikaso yan nin masala in na mais waati b'a la ka taa nin ye viol ye an kɔni ye faamuyali sɔrɔ hali hakilimaw caman y'a faamu sisan k'a fɔ an bɛ ka mun fɔ mais min ye pédophile ye ndani mala i b'a sɔrɔ man jan ɲɔgɔn na anw ka faamuyali la i fana bɛ se k'o walawala walasa an k'a faamu voilà n bɛ pédophile walawala pédophile ye violi kɔrɔkɛ de ye parce que pédophile a tɛ fɔ ko pédophile kɛra f'a ka kɛ den na fo kafoɲɔgɔnya in ka kɛ den de la tant que kafoɲɔgɔnya ma kɛ den na mɔgɔ mun tɛ san 13 bɔ pédophile tɛ yen n ye élément kelen minnu fɔ viol kɔnɔna la n'o ye ka bali a tigi la ye surprise k'a diyagoya k'a menacer ka contrainte k'a la ka ja fɛ o élément kelenw bɛ pédophile kɔnɔ mais pédophile ta problème ye mun ye a bɛ kɛ den de la mɔgɔ min tɛ san 13 bɔ un mineur donc a daminɛ san 13 yɛrɛ la ka jigin n'i jɛra o fɛ ni mɔgɔ jɛra o fɛ mɔgɔ min si ka ca ni o tigi ye ni san 5 ye i bɛnna pédophile kɔnɔna la i bɛ ka jɛ muso min fɛ a tɛ san 13 bɔ e ye mɔgɔ min bɛ ka jɛ a fɛ e si ka kɔrɔ ni a ta ye ni san 5 ye i bɛ pédophile kɔnɔna la o ye élément kelen ye a élément filanan dɔw bɛ yen nɔ u bɛ to ka denmisɛnnin fitininw tɛ san 10 o ni 3 bɔ k'u photo ta k'a bila sitiw ka siti minnu siti pornographique k'a bila o siti ɲɔgɔnna dɔw kan ka se ka fɛn sɔrɔ a la ou bien k'u photo ta denmisɛnnin fitinin minnu tɛ san 13 bɔ k'u photo ta k'a feere ni o taabolow ye ni cɛnimusoya taabolow ye o fana n'i y'o kɛ dɔrɔn i bɛnna pédophile kɔnɔ dɛ yɔrɔ i ma ja fɛ mais i y'a ka image de ta k'a kɛ feerefɛn ye k'a ka image ta k'a kɛ jagofɛn ye k'a ka image ta k'a bila site pornographique kan donc i bɛ pédophile kɔnɔna la yɔrɔ o tɛ kafoɲɔgɔnya kɔni ye fɛn wɛrɛ b'a kɔnɔ
ali attouchement sexuel ye pédophilie attouchement sexuel ye jumɛn ye ka maga den mɔgɔya la a cɛnimusoya yɔrɔ ka maga la bamanankan don a ka gɛlɛn dɔɔni mais k'a kɛ comme i b'a munu mɛnɛ n'i y'o kɛ den tɛ san 13 bɔ i bɛ pédophilie kɔnɔna la i bɛ pédophilie kɔnɔna la donc a différence ye o yɔrɔ dɔrɔn de ye parce que viol la magali yɔrɔ in tɛ viol kɔnɔ pénétration de fɔra mais yan attouchement b'a la ka denmisɛnnin ta k'a da mɔgɔ caman b'a kɛ denmisɛnnin ta k'a da ka to ka kulonkɛ k'a mɔgɔya la e den tɛ i bɛ ka kulonkɛ mun k'a la o tɛ a nettoyali a sanuyali sira ye dɛ mais furakɛli tɛ mais cɛ ni musoya nege sira kan e ye kulonkɛ k'a mɔgɔya la i bɛ pédophilie kɔnɔ dɛ nin saraso ninnu dun ye sarasɔsɔw ye minnu sanction ka bon kojugu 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 voilà n se ka le fi yɔrɔ la an kɔni ni an lajɛbagaw an bɛɛ lajɛlen ye faamuyali sɔrɔ nin kɔnɔna na anw ka ɲininkali kun ka ca de telle sorte que sigi in an bɛ sɔn ka fɛɛrɛ kɛ ka na Sikaso yan bilen a bɛ diya an yɛrɛ ye an bɛ sɔn ka na Sikaso ka na kɛnɛ camanw yɛrɛ sigi ni tribunal ye nin ko ninnu kan parce que ni bɛ ka walawala cogo min na nin maa maa bɛ bamanankan mɛn bɛɛ b'i yɛrɛ ye nin kɔnɔ caman bɛ yen u t'a dɔn ko nin ye sariya ye fo n'i y'a kɛ tuma n'i binna minɛn kɔnɔ a k'a fɔ ko i ye nin kɛ an tɛ kɔn a ma k'a furakɛ a bɛna kɛ sababu ye ka den mun tiɲɛ k'olu kisi a ma ne bolo o ka fisa ni a kɛlen k'a fɔ k'a ka ɲangi n bolo anw ka laɲini ye jamana faamaw ka anw encourager nin na anw dɛmɛ nin siraw kan ka jugew lasɔrɔ ka sariya baarakɛbagaw lasɔrɔ k'u d'an ma min bɛ kɛ sababu ye aw sigilen bɛ ko mun kama o na se ka ɲa dɔ na se ka faamu a la e filɛ ka nin min fɔ maa si tɛ k'i bɛna bin ni minɛn kɔnɔ ni a ŋaniya tɛ yɛrɛ la dɔw bɛ nin kɛ olu yɛrɛ bolo a tɛ maa lase kaso la e sababu la bi o tigiw na bɔ o fili kɔnɔna na a diyara n ye o kɔfɛ an ka kɛnɛ in kan an b'a fɛ k'a dɔn ni nin ko ninnu kɛra a b'a fɔ min ma ko instruction dalen b'a la i b'a sɔrɔ n'a fɔra ko crime aw ka sariya gafe in aw b'a lakalan ye ko a bɛ nin code in kɔnɔ le code pénal et le code de procédure pénale a b'a kɔnɔ ko sɛgɛsɛgɛli kan ka k'a kan juge d'instruction fɛ ni e yɛrɛ o juge dɔ ye bi ko ninnu bɛ latɛmɛ cogo jumɛn na o instruction bɛ kɛ cogo jumɛn na ayiwa o question fana diyara n ye kosɛbɛ parce que o ko kɔnɔ ka dun a kɔnɔ ka dun mais a kɔnɔ ka dun n'an y'a walawala n'a kɛli bɛ mun kɔnɔ sini o t'a kɛ bilen n'an donna kuma in na k'a walawala sariya sɔsɔ in violi pédophilie n'a jiginna mɔgɔ min kɔnɔ n'o ye nin kuma in mɛn a b'a bila ka da waati ni a cogoya kan bi sigi an bɛ ale kun cɛya ni ala ye tarata wɛrɛ jira an na n'o bɛ bɛn octobre kalo tile 17 ma san 2023 22h45 sigi in kun filanan an bɛna o de bɔ k'o jira aw la a dafalen aw k'a dɔn ni sariya sɔsɔ wale ninnu tɛmɛsira mun bɛ a la ɲangini bere mun bɛ a kan aw n'o dɔ tarata don ala k'o jira anw na